Moussa Diane ibaro k'a fɔ ale mai wolomasiri tabado sɛgɛsɛgɛli min fɔra ni Alassane Diallo n'ale fatura n'ale sorasi gɛnni ye ni ale bɛ o la sergent Jakarija Sojo ni o bɛ o la o ye sorasi min bɛ baara la hali bi adjudant Moussa Diane Falaye ko ale de minɛ ko Buguninkaw fɛ yen minɛli in kuma cayara an ye sɛgɛsɛgɛli min kɛ ka ɲininkali kɛ Falaye u ko min ye maa kofɔlen ye a minɛna Buguni donda la n'o ye Buguni n'i bɛ bɔ Bamakɔ ka taa Buguni Falaye i bɛ don yɔrɔ min fɛ n'a fɔ ma ko poste entrée a minɛna olu maaw de fɛ jɔn tun b'o kɛnɛ kan armée ale ka bolofara min bɛ n'a fɔ ma ko AT olu mɔgɔw tun bɛ yen polisiw tun bɛ yen gendarmew tun bɛ yen min ye Moussa ye ale kun kɛlen don k'i kɛ i b'a fɔ cogo di a b'a fɔ cogo di ko dalayirido wa an taara jumɛn sotaramani minnu bɛ charbon ta ka taa n'a ye ka bɔ togodaw la a kun b'o o dɔ la a dulonnen don i ko paranti dulonnen don cogo min na Falaye u nana se Buguni donda la sɔrɔdasiw ye mobiliw fuyeli daminɛ o fuyeli senfɛ Moussa nana ye k'a fɔ ale tɛna kisi nin ko in na a ko a bɛ duuru don fiɲɛ na a duuru don fɛn o fiɲɛ na a ye kogo ta k'i cu o la sɔrɔdasi minnu bɛ yen olu ye mugukan wuli Falaye n bɛ nin kan ka da i ye bi dɛ n'i ye sɔrɔdasi kɛ kɔni ye tir de sommation kɛ n'i bɛ kɛnɛ kan i jɔ kana bɔ i nɔ na dɛ tir de sommation kɔfɛ n'i bɔra i nɔ na a bɛ mugu ci la tir de sommation kɔrɔ de i bɛ yɔrɔ min dan yen n'i y'o dan sago a bɛ mugu ci la n'a y'a ja a bɛ mugu kundama jigin ka bɛn i disi ma donc maaw k'o faamuya tir de sommation de kɔrɔ ye karisa i bɛ yɔrɔ min kana bɔ yen ɔ Moussa ye sɔrɔdasi ye tir de sommation in kɛlen sinon k'a kun y'i senfa dɛ a tun b'a fɛ ka duuru don fiɲɛ na tuguni a kɛlen k'o ye min a y'i da dugu ma u nana minɛ ka mɛlɛtu don a la mɛlɛtu donnen a la min ye ɲininkali ye o kun fɔra kɛrɛ fɛ AT maaw fɛ sabula olu de bɛ ɲɛmaaya la kɛnɛ in kan n'o ye pɔsiw ye u ye Moussa ɲininka e tɔgɔ a ko k'ale tɔgɔ ye Moussa Jara u y'a ɲininka tuguni ko pièce b'i kun a ko pièce t'a kun a b'a fɔ téléphone ma ko butɔn ma a y'o bɔ ani 1000 o de yira poche min fini fɔlɔ min tun b'a ka fini kɔnɔ mɛlɛtu donna a tɛgɛ la Falaye AT maaw y'a mɔmɔli daminɛ u taara sɔrɔ a ka jufa kɔnɔ min ye passeport b'a kun téléphone dagabana 2 min sɔngɔ bɛ se ka taa se fo 100 ɲɔgɔnna ma o 2 fana tun b'a kun sefa wari musaka fana yera a kun min ka ca ni 60 ye o fana tun bɛ a bolo o la sa min ye sɔrɔdasi minnu ye tɛgɛ k'a kan ani polisi minnu bɛ yen olu y'u ka ɲɛmaaw wele n'o o ye AT ɲɛmaa ye Buguni ko ayiwa an bɛ ka maa sɛgɛnnaman min ɲini ko an bolo dara dɔ kan ɲɛmaaw ko k'u k'a latɛmɛ gendarmelakaw ma Falaye o la sa min ye polisiw ka mɔbili ye a donna o kɔnɔ ani AT maaw ka taa n'a ye Buguni dugu kɔnɔna na o de kɔfɛ sa ɲɛmaaw ye welewelemada bila tuguni k'u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ degun kana Moussa sɔrɔ dɛ fan o fɛn bɛ yen n'o ye gosili ye u kan'o d'a kan ni tɔɔrɔ foyi u kana s'a ma u k'a minɛ ka ɲɛ coyi sabula u magoba b'a la ɲininkaliw olu sira fɛ Moussa dɛndɛnna ten maa wulila ka bɔ Bamakɔ yan Falaye wolomasiri tabɔ la ka taa Moussa nɔfɛ sotarama min bɛ yen n'o ye charbonta sotarama ye parantikɛ ni chauffeur Falaye kunu olu sira polisiw bolo ɔ min ye baara in ye a kɛra nin cogo in na ka kɛɲɛ na an ka kunnafoni sɔrɔlenw ye kununko Moussa Diane n'a kun kɛra Moussa Jara ye tɛgɛ dara a kan wa ale tɔgɔ bɛ procureur ka sɛbɛnw na laɲini olu bɛ ka kɛ Falaye dɔgɔkun in kɔnɔna na